Flebau ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye tubabukalo a tile 15 san 2024 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa maa sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ a kɔ kan diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i bɛ ka an lamɛn nin y'aw ka foli ye ani waleɲuman dɔn ka ɲɛsin aw ma, aw ka faso kanu ani dongo do anw sugandi la ka se ka kibaruyaw olu sɔrɔ. Amara ni sɔgɔma fila fɔlɔ ça va i sicogo ɲɛna aw kelen de bɛ su, anw n'anw tɛ kelen o, anw tɛ si ten dɛ. An ye muso caman tigiw de cɛw don minnu ka d'an yɔrɔ ma an bɛ taa si ye. Fisɔn kana to ka nin kuma ninnu lamɛn dɛ. Sɔgɔmada in na cɛ min kun dɛsɛra ka concours organiser kalo 2 san 2 nin ye kabako ye dɛ, san 2 concours kelen ko jaabi bɛ bɔ sini ko kan ale yɔrɔ la. Concours in ko yurugu dɔw yera a fana na. N t'a dɔn maa 1000 ni kɔ place o de kun bilalen don maa 70 ni dɔɔni 72 ɲɔgɔn na ko olu jɔyɔrɔ ma se ka sɔrɔ. Ko zen ta ni i ma jɛna i ka nɔti bɛ se ka bɔ ka yiri la fana. O kɔni ye tamasiyɛn ɲuman ye. Anw namarala ka anw namara f'anw y'an sen bɔ a la. Ni ne yɛrɛ de ye mɔgɔ ye k'i kalanni k'i sɛbɛkɔrɔ kalan ni maaya t'i la ka gɛlɛn. N'an bɔra yen Moti radio so olu faralen don ɲɔgɔn kan ko yaasa ka se ka kibaruyaw di ji ale kɔlɔlɔw u bɛ se ka kisi a ma cogo min na n'o ye sanji ye. Bafulabekaw olu ka denmisɛnninw dingɛ minnu tigɛlen don gudɔrɔn sanfɛ ko olu bɛ k'olu gere. Sigikafɔ dɔ o bɛ senna Masinakaw dugu dɔw n'o ye ba fila ni ɲɔgɔn cɛ Interfleuve dugu dɔw olu ni Bamanciwale kɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu ka nin bɛnkan in sɔrɔtɔ bɛ gɛlɛya dɛ, ko ka dugu marafa bɛ bɔ ka di olu ma ko la k'olu bɛ dugu to yen. Fana o ye bɛnkan gɛlɛn ye. Kayi bɛn kuma o bɛ fɔli la yen, bɛn sɛbɛn min fɔra sa ko ka o sigi sen kan o sɛbɛnw n'o ye charte pour la paix ye ale fana baarakɛbaaw sera Kayikaw fɛ yen. Tumutukaw wulilen don k'u jɔ ko armée ko fo ka ale dɛmɛ ka kɛ ni Tɛnzawatɛ ni ale waleya in ye. Sɔgɔmada in na an bɛna se ka nin ni conseil des ministres ko walawala conseil des ministres fana na Safokaw k'u fana u ka yɔrɔ min minɛna u fana seminana u bɛna fɛɛrɛ fana tigɛ u fana ye sabula k'u taara jɔ wale yɔrɔw la ka kɛ ni jamana sariya ye. An ye kibaruya mun fana mɛn ko yɔrɔ jumɛn ta b'an kɛrɛfɛ yan de Sanakɔrɔba k'u b'a ka fɛɛrɛ tigɛ
kuran bɛ se ka doni ka bɔ yen cogo min na ka énergie ka yɔrɔw sɔrɔ o kɔrɔ tɛ ko kun fɔlɔw olu bɛ ka bɔ madame le ministre n t'anw bɛ ka kalo compter o an bɛ k'a compter dɛ c'est kuran ko in a kuma cayalen don conseil des ministres la fana u ko ko magistrats olu ka ko kɛcogo ko ka olu falen falenba minnu donn'o la fana an na olu ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɔɔni sisan kibaruyaw an bɛ don n'olu ye. Ko maa bɛ baro caman na nka ɲɛnafin b'i la Jeliba Sisoko de tun bɛ nin kuma in fɔ aw ni su aw ni surabaro lɛtiri yira ni hakilina ɲuman ye Keba ne y'aw rappeur dɔ n t'a dɔn Tumani denkɛ don wa n t'a dɔn Sidiki de don wa n t'a dɔn Bala de don ko bi ka di ni kunu ye k'olu ka bi ka di ni kunu ye k'olu ka snap n'u ka fɛnw b'u bolo ko bi ka di ni kunu ye ne ye dɔnkili in lamɛn n seginna k'a lamɛn n y'o bila n ye Tara Buware lamɛn n y'o ta k'o lamɛn Sanu Nɛgɛni n y'o lamɛn n tilar'o la n ye Jeli Baki yɛrɛ lamɛn Jeli Waraba n'o ye Bazumana Sisoko ye Sɛgɛlakaw ka dangelen Tamani ani Buwajɛ do dugu kɔnɔna na maa min wolola ye n y'a fana ka dɔnkili dɔw lamɛn n ye n sigi Gima National ale ka ɲɔgɔlɔn dɔ bɛ yen ko Kanutɛ ka visa ko n y'o ja fana sɛbɛkɔrɔ filɛ n ko ninnu ko ko olu ka bi ka di ni kunu ye nka est-ce que u tɛ k'u yɛrɛ de ka diyaɲɛ fɔ wa olu yɛrɛ bɛ hɛrɛ min kɔnɔ est-ce que u tɛ k'o de fɔ sinon ne hakili la Jibril Tamisiri Ɲani ko kunu bɛ bɔ bi de la dɛ ko diɲɛ kɔrɔlen don ko nka ko sini bɛ bɔ bi de kunu de la n bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun na fɔlɔ n'i ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ anw si ɲɔgɔnna la minnu bɛ 50 ni sanfɛ dɔɔnin bon ka n'i bɛ k'i fɛ pour que ka se k'o dɔn de ya fisɔn kana to ka nin an fana ye on dirait ici anw tun bɛ du kɔnɔ anw fa tun bɛ yen an fa kɔrɔkɛw tun bɛ yen an fa balimaw tun bɛ yen anw yɛrɛ tun b'a kɔnɔ an dɔgɔninw tun bɛ yen an balimamusow bɛ yen an mamusow bɛ yen an mɔkɛw bɛ yen anw tun bɛ dumuni kɛ anw bɛ fa tiɲɛ don dɔw tun bɛ gɛlɛya o ye tiɲɛ ye mais ni ne y'o sigi lajɛ ka na bi anw lajɛ anw yɛrɛ ye dutigi ye ni mɔgɔ ko k'u bɛna anw fɛ vacances a b'a fɔ ko ne taatɔ don yan fɛ ne kɛtɔ don tan place tɛ ne fɛ yen ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o fɛrɛlen tɛ n'i ye kunun jateminɛ ka mara kɛcogo lajɛ ka du kɛcogo lajɛ k'i yɛrɛ filɛ ka maaw filɛ Gima ka Kanutɛ ka visa ko la a bɛ petinin dɔ de ka histoire fɔ petinin tun b'a fɔ kuma bɛɛ a tɔɲɔgɔnw ɲɛna ko ale bɛ na farafinna c'est-à-dire n'ale ye mangalani ninnu ye n'a ye sama ninnu ni sonsan ninnu ye a bɛ content ko wayi ko nin de don ko mais ko ni a fa m'a bila ka na k'a b'a fa ka so ci don dɔ la don dɔ la fa fana ye a petinin a bila ka na a nana a ka Bamako yeli dan kɛra aéroport ye u y'a bila ka to ka Marakadugu la a sera Marakadugu la
ji ɲuman tɛ yen kɔlɔn kelen de bɛ yen dugu lajɛliw bɛ kɛ yɔrɔ kelen de furakɛlikɛla bɛ wele de telefɔni kelen de bɛ yen o bɛ reçoit de kɛ o tɛ bɔli kɛ i tɛ se ka mɔgɔ wele ni a ye kabini petinin bɛ ban a bɛ muruti a tɛ sɔn a bɛ sen ci fɛnw kun a bɛ kolon ta a bɛ fɛnw neni fo a nana sigi ka mɔgɔw lajɛ du kɔnɔna na k'a yɛrɛ lajɛ denw n'u baw cogoya mɔgɔw bɛ taa kungo la cogo min u bɛ bɔ foro la cogo min ka adamadenya yɛrɛ taa cogo lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin de ye mɔgɔya ye. n'aw ko ko aw ka bi ka di ni kunun ye aw bɛ ka ɲɔgɔlɔn min bɔ bi ani gima ta in jumɛn m'an kɛ maa ye maanifin i bɔra min na i y'o de i tɛ se ka kɛ fosi ye anw fara finna ka ban a tɛ se ka jɛ tuguni hali minnu ye cacoya kɛ a wolola min na u yɛrɛ ɲɛ b'a la bi u yɛrɛ la n bɛ ka nin fɔ mun na anw banna anw yɛrɛ la de sinon cɛ 7 n bɛ se ka fili n bɛ bɔ ko kalama tuma min na 80 79 77 80 nin wagati segu n bɛ bɔ ko kalama tuma min na olu na anw n'anw fa n'an baw bɛɛ tun bɛ du kelen kɔnɔ segu amidala ye ɲɔ tɛ dɛsɛ malo tɛ dɛsɛ foyi tɛ dɛsɛ mɔgɔ min mana bana situlu bɛ kɛ k'o mu o bɛ kɛ ka o bɛ fɛ min mana bana sinja bɛ sɔrɔ fɛn tɔgɔ ye di nɛrɛ bɛ ta nɛrɛkolo bɛ ta baara bɛ kɛ ni o ye ngɔlɔbɛ bɛ sɔrɔ situlu bɔlen ɲuman a kɛnɛkɛnɛni a bɛ kɛ to la a bɛ to dun su fɛ ka tila k'a kalaya sɔgɔma tuguni ni mɔni sɔrɔla ka fara a kan bɛɛ bɛ taa kungo la anw nana bamakɔ yan n'a fɔra ko sisan ko école bilara e tɛ examen classe la a b'a fɔ ko école bilara bi yan wula fɛ o b'a sɔrɔ i sera segu o dugusajɛ o b'a sɔrɔ i sera ɲɔnɔ bɛ marakala fo 22 i bɛ segu ye fo 22 de i ɲɛ la i bɛ taa baara dege i bɛ taa adamadenya dege i bɛ taa maaw dɔnni dege i b'i faw ye i b'i bɛnkɛw ye i b'i tɛnɛmusow ye i bɛ mɔgɔw dɔn i b'i yɛrɛ dɔn nka duguba y'a tiɲɛ mara min tiɲɛna ani lamɔ min tiɲɛna ani du minnu cira ani faw tɛ yen tuguni faw bɛ du kɔnɔ nka dutigiya tɛ u bolo musow de kɛlen don ko bɛ ɲɛnabɔbaga ye i ye du o du ta bi a ye misali ta k'a jateminɛ muso ka ca ni cɛ ye du bɛɛ kɔnɔ bi ɲɔgɔn filɛ ɲɔgɔn ladege maa ladege ka tugu maaw nɔfɛ ka nata maaw la ka wali ko ta ko olu k'an ka kow ye o y'anw ka mara bɛɛ tiɲɛ fɔlɔ m'a fɔ sisan dɛ anw fadencinin de tun b'an ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ a kelen an faw bɛɛ la dɔgɔnin ale tun ye dutigi ye n terikɛ dɔ ko ma k'an to lycée ou bien n t'a dɔn 9e na Balabugu an tun tɛ kalan jeudi wula fɛ an tun tɛ kalan mais an tun bɛ samedi kalan dɛ k'an to école fitinin an tun bɛ samedi kalan jeudi wula fɛ kɔni an tun tɛ taa don dɔ la ale bɔra école la dɔrɔn ka fɛn k'i da ale ba ale lawuli k'a ka taa fɛn dɔ san sugu la a ko mais k'a dɔgɔnin min ba ko dɔgɔnin de ye wari di a n'o k'aw ka du cira nata nafa sɔrɔ dɔ d'an bolo sɔrɔ o de kɛra bi ka minnu bɛ yen ka ko renverser amara du kɔnɔ bi ni wari bɛ kun an bɛɛ bɛ tugu e don an bɛ sujuru bi e de an bɛ ni hali e tɛ se min na an b'a fɔ k'i bɛ se o la i y'a sɔrɔ cogo di i b'a sɔrɔ cogo di denbaya b'i bolo wa denbaya t'i bolo wa mɔgɔw ka doni de b'i kan wa wari de b'i bolo wa jama ka wari de b'i bolo wa mɔgɔ si ka sira t'o la aw ka du kɔnɔ wari bɛ karisa kun an k'a fɔ ale ye bamananw ko ten dɛ fɛntigi kelen bolo ŋan kɔnɔ 9 i y'u ta n'a ye dɛ ne m'a fɔ n ko bɛ se ka kɛ komi u kɔrɔlen nka an k'a lajɛ an ka tugu an ka maraw kɔ
an y'an yɛrɛ bila cogo min an ka duw kɔnɔ an jɛn banna an yɛrɛ la cogo min na an y'an ka maraw to yen cogo min na o de la ne bɛ marakaw fo n bɛ maraka du caman dɔn hali bi wari bɛ da yanni ka bɔ du da fɛ i se ye min ye i b'o da muso min bɛ gwa la a b'a ta ka tobili ka n'a ye o kɔni bɛ marakaw fɛ halisa kalali dɔ don dɛmɛ dɔ don a b'a to i yɛrɛ b'a dɔn ko i bɛ mɔgɔw cɛla i tɛ wara ye i t'i yɛlɛ bɛɛ kunkolo sanfɛ maraka du kɔnɔ ni wari b'i kun jamais i b'i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma de an y'o min jɛ an ka du kɔnɔna na an ka sigidaw kɔnɔna na an ka kin kɔnɔna na dugutigiw an y'olu bɔ yen an nana ni mɛriw ye mɛri ma mɔgɔ ɲ'an ye an ma dugutigi sɔrɔ tuguni an ye kankɔrɔsigiw wele ka bɔ yen ka na ni ko prefɛtw ye ani commandants ni gouverneurs bi dugutigi tɛ lamɛn kafotigi tɛ lamɛn kintigi tɛ lamɛn musokuntigi tɛ lamɛn kamalenkuntigi tɛ lamɛn forotigiw tɛ lamɛn an y'o maraw kari k'olu bin ka taa an dulon minnu fana na ko sariya olu sigi an ko ayi sariya in dɛ an bɛ munumunu o de kɛrɛfɛ ne bɛna sɔgɔma ne b'a sɔrɔ maa 100 sigilen don gouverneur ka da la ne bɛ don gouverneur b'a fɔ ouais Bacili bɛ n'ale n'ale nana i b'ale ladon quoi voilà parce que fɛn b'ale kun sariya bɛ tɔnɔ min ka di o ma sigida bɛ tɔnɔ min ka di o ma hakɛw bɛ tɔnɔ min ka di o ma o ye waritigi ye o ye setigi ye cogoya b'o bolo fantanw bɛ tɔɲɔgɔn ka di o ma hakili b'a la san min na an ka kirisi in juguyara ta anw siɲɛ fɔlɔ ka taa Masina cɛkɔrɔba dɔ ye kuma ta a ko an ma ko an y'a fɔ fɛn o fɛn ma jisɔngɔ minɛna min bɛ redevance ji minɛ an y'a fɔ fɛn o fɛn ma ko préfet an y'a fɔ fɛn o fɛn ma ko sous-préfet an y'a fɔ fɛn o fɛn ma ko gouverneur an y'a fɔ fɛn o fɛn ma ko juge procureur n'a tɔ ni policiers ko ninnu de jɛra k'an ka jamana dafiri an yɛrɛ sigilen ɲɛna nata nafa fɛ ko n'an k'an bɛ segin mara kan bi ko an ka na ni mɔgɔw ye sigidaw la minnu b'a dɔn k'a fɔ u ye mɔgɔ ye mɔgɔw ye mɔgɔ ye u k'an ka na sariya min bato k'u bila o sariya bato hukumu kɔnɔ ka bɔ nata la le vieux a dit ça en 2012 crise gwalenba a y'a fɔ ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn ye la a ko aw ye mɔgɔ bila ka na k'o ye fanga ka ciden olu jɛra ka anw de minɛ ka anw di fɛntigiw ma k'o ye gɛlɛya in dɔ ye dɛ ko n'i y'a ye olu bɛ wuli ka tugu marafatigiw kɔ u bɛ tugu terrorisiw kɔ u bɛ tugu bamanciw kɔ u bɛ sariya min tigɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don k'an ka fɔ an ka sariyatigiw k'u ka sariya tigɛ tiɲɛ na ko n'i y'a ye olu b'u lamɛn n'i taara polisi la i ka fɛn tununa maa min b'a bila ka na i b'a fɔ ko a filɛ nin ye sini sɔgɔma i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sugu la tuguni cɛkɔrɔba y'i da don an ka mara ci cogo la an ka fɛnw ci cogo la jugew minɛ cogo ni fɛnw minɛ cogo k'o kɛ cogo mɔgɔ bɛ don ni misi ye ka foro kɔnɔ fɔlɔ a bɛ taa dugutigi fɛ yen karisa sabali ale ka foro bin wagati o tɛ ka misiw na wagati ye sigida bɛ kɛ mɛ aw ko maire ka bɔ yen fɛn ka dugutigi ka bɔ yen maire ka na maire bɛ na maire elila a ye wari de bɔ ka don a ka élection na a m'a sɔrɔ ten n'o nana o bɛ dugu waritigiw jate station tigiw bɛ jate dugu nafabatigiw bɛ jate jagobatigiw bɛ jate sɛnɛkɛlaw wariba bɛ minnu kan a b'olu jate a b'a ka tɔnɔ bɔ a la cogo min a b'o de ye mɛ a bɛ ɲinɛ k'a fɔ n'a y'a kɛ ka ɲɛ o da ka d'a la sabula fantanw de bɛ kala t'a ye nka komi fantanw fana bɛ taa 400 minɛ ka kala ta donc olu tɛ se ka foyi fɔ maire fana ye i y'an jigin cogo ye dingɛ kɔnɔ an bɔra o de la o nana don an ka jamana sanfɛla la jagobatigiw senkolaw minisiriw présidents mara kamabɔli ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu ni diinɛtigi dɔw olu de jɛra sa k'an ka jamana yɛrɛ tɔ bɛɛ jigin dingɛ kɔnɔ
an bɛ k'an kunkolo de labɔ dɔɔni dɔɔni sisan o bɔtɔ de dɛ k'o bɛ ka kɛ kun jumɛn de la k'olu tɛ ka fɛn sɔrɔ sɛgɛn bɛ olu kan degun b'olu kan olu ka kalandenw olu ka karamɔgɔw olu ka daminɛw olu ka denmisɛnninw olu ka sigida maaw olu ka jagokɛlaw olu ka nafolotigiw olu ka komisɛri kɔrɔw u ka polisi kɔrɔw u ka juge kɔrɔw k'olu tun b'a kɛ cogo min k'an k'a kɛ ten ko jamana ka nafa b'o de la ko k'a yɛlɛma ko ayi an ka taa o sira de fɛ o de ka di olu la ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko bi n ko maa t'i ɲi ni dugu dɔn a dalu ye mun ye i jigi bɛ minnu yɛrɛ kan a dɔw kan i bɛ taa sɔrɔ olu n'o faamakɔrɔw bɛ baara la e b'i ko min ka t'i jamini ni hakilima yɛrɛ tɛ bi Mali marali bɛ gɛlɛya dɛ ko an ka nin bɛɛ de falen n'i y'i sigi k'i miiri a ko nacogo la an t'an ka dɔnkili lamɛn hali n'an b'a lamɛn an t'a kɔrɔ ɲini an bɛ dɔɔnin kɛ an ka sira t'a kɔrɔ la an t'an ka maracogo dɔn an ka dugutigi an t'u nafa dɔn kamalenkuntigi sigira kun min na an t'u nafa dɔn an tɛ musokuntigi nafa dɔn an yɛrɛ ɲinɛna an yɛrɛ ka ko kɛcogo mara kɛcogo ɲumanba min tun bɛ an yɛrɛ bolo jeliw an y'olu bɛɛ fili kɛrɛfɛ aw k'a jateminɛ dɔrɔn ne bɛ fɛn kelen fɔ aw ɲɛna dɔrɔn kabi démocratie nana an ka jamana kɔnɔ aw ye caciri jumɛn ye k'a bɛ kuma Mali kan ko maliyɛnw b'u sigi k'a fɔ i n'a fɔ wari ɲɔgɔn na aw y'o ye min aw ye siniman jumɛn ye ko tiɲɛna jɔn wala maliyɛnw de b'a fɔ ko vraiment nin cɛ a ye siniman ɲuman dilan mun na a tɛ se ka kɛ parce que minnu b'o baara kɛ a fɔ ko non an tɛ kuntilenna kelen an tɛ parti kelen an tɛ wari d'a ma ne hakili b'a la ne kɔrɔkɛ kelen ka fɛn ta FESPACO ta 95 a nali ma nɔgɔya Bamakɔ yan dɛ réunion de kɛra pour que parce que ani jamana ɲɛmɔgɔw tun tɛ parti kelen na o kɛra yan Cheikh Umar Sissoco ne ba kɔrɔmuso den de Cheikh Umar Sissoco ye parce que sisan n'i ma fɛnw fɔ mɔgɔw t'a faamu quoi ko kɛra dɛ n bɛ dan yan hali n'o y'a sɔrɔ nin ka di ye hakili jagabɔ don dɔw ye n wele ka bɔ États-Unis maliyɛn dɔw ye n wele ka bɔ Canada maliyɛn caman bɛ yen u ye n wele ka bɔ yɔrɔ camanw na minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ caman ye weleli kɛ Amara an b'u bɛɛ fo parce que faso hami ni faso jɔrɔ bɛ maa minnu na maa minnu b'a fɛ faso ka taa ɲɛ minnu bɛ faso ko kɛ o kungo ye minnu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ degun min kɔnɔna na bi a bɛ se ka bɔ a la cogo min an b'u fana fo u ka faso kanu na u ka bilasirali la an'u ka laseliw la yaasa jamana in ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min nin kɔni kun ye an ka sɔgɔmada in na kuma ye mara mun tun bɛ anw bolo ani an bɛ mara minnu na an kan ka se ka mun de ta bi ka se k'an yɛrɛ mago ɲɛ an ka duw n'an y'olu dilan kuma in fɔ kun ye min ye n'an y'an ka duw dilan an ka mara sigidaw bɛ dilan n'an ka sigida dilan sɔkɔlaw dilan a b'a fɔ o ma ko quartier n'olu dilanna an ka kin bɛɛ bɛ dilan parce que sɔkɔla caman fara ɲɔgɔn kan u bɛ na ni kin ye an ka sigidaw an ka duguw an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka dilan mais n'an ma segin an yɛrɛ ma k'a dɔn k'a fɔ ko mara b'anw fɛ yan o don ko ne m'a fɔ ɲɛna ko halisa an ko an bɛ fɔ national mais an bɛ k'a fɔ ko arrondissement an bɛ k'a fɔ ko préfet hali bi nin bɛɛ b'anw bolo nin bɛɛ kɛcogo ɲuman ma anw yɛrɛ bolo n bɛ Burama Sumano fo yan a ka dɛmɛw na a n'a ka bilasirali la a fana bɛ caman na a ka cɛsiri n'a ka timinandiya a kana sɛgɛn sɔrɔ bɛɛ tɛ kɛ n fa u bɛ mɔkɛ Jamusa ninnu ɲɔgɔnna ye olu y'a kɛ jamana ye ka taa de olu m'a k'u yɛrɛ ye hali Jeliba Sissoco min filɛ nin ye ne ni Jeliba gɛrɛla ɲɔgɔn na k'an to tile du baara la Jeliba tun bɛ min fɔ anw ɲɛna ko tɔgɔ n'i y'a karaba i bɛ sa de ka tɔgɔ ɲini jagoya la i tɛ mɛn si la a y'a misali baden yira n na fo n yɛrɛ tilara ka dɔw ye tɔgɔ bɛ na de tɔgɔ tɛ karaba ale de y'a fɔ anw ɲɛna politiki baara ani hinɛ tɛ kelen ye
a sɔrɔ campagne na mɔgɔw bɛ yaala ka taa fɛnw di fɛn na ko non ko nin bɛ ka hinɛ an na de ko mais ko nin ni politique tɛ kelen ye ko politique ye fɛɛrɛ ka jamanaden bɛɛ de la lafiya mais k'a di mɔgɔ damadɔni ma olu tɛ halisa Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn a yira o la k'a fɔ ko min ye Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masinakaw fɛ yen ba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko interflewu bingali dɔ o tun kɛra yen bingali in senfɛ sa mina kɛ dugudenw olu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kunnasini ko an y'a mɛn k'a fɔ bingali in kɔfɛ n'o kɛra kari tɛmɛnen Bamanciwale maa minnu ye o kɛ ka ɲɛsin tɔnkɛkaw ma u ko u ka sigi ka fɔ kɛ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ in kɔni ni Bamanciwale kɛbaa ninnu fɛ ko a bɛ senna sabula u taara ni baganw caman ye mais u y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni bɛ sɔn ni maa minnu n'u y'olu minɛ u b'olu bila ni dugudenw sɔnna marifa fɛn fɛn b'u bolo k'o bɛɛ lajɛlen labila olu ye tile 3 in kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka bɛn cogo min na ka sigi o ko kɔni jaabi bɛna na bɔ min na sa don nataw la an na olu ɲini. An y'a yira la fana k'a fɔ bɛn sɛbɛn min bɛ senna n'a a bɛ fɔ o ma sa ko charte pour la paix ale labɛn ni baaraw bɛ senna jɛkulu min bilara a kunna n'a ɲɛmaaya bɛ premier ministre Usumani Yusufu Mayiga bolo olu bɛ munumunu salo la an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen na ɲɛmaaya n'a maaw bolofara dɔw olu kɔni taara Kayikaw fɛ yen général de brigade Musa Sumare n'ale ye Kayi gouverneur ale y'u bisimila hakilila falen falenw kɔni kɛra Kayi maa falen bɛɛ lajɛlen ɲɛna fɛɛrɛ min ni dabali min bɛ Kayikaw bolo ka kɛ ni bɛn ko ye olu ye o dantigɛ. Ji ale kɛlen don ka tɛnɛnku sɛgɛ bi tile 3 ji ye nali min kɛ milimètre 123 o de sigilen don tɛnɛnkukaw olu da la sɛnɛfɛnw kɔni caman ye degun sɔrɔ tɛnɛnku yɛrɛ dugu kɔnɔna na kinw bɛɛ lajɛlen kɔni falen don ji la ji tɛ ka se ka bɔ dugudenw y'a yira k'a fɔ ko se foyi t'u ye ka se ka nin ji ninnu kɔni cɛ ka bɔ u da la dɛ u ka dugu k'olu falen don ji la nin waati in na u bɛ ka dugawu de kɛ sa ji tɛmɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni fɛɛrɛw ye ka wulikajɔ kɛ yaasa u bɛ se ka sigi sen kan cogo min denmisɛnnin minnu bɛ Masɔngolonkaw fɛ yen Masɔngolo ale bɛ Jokeli commune kɔnɔna na Bafula bɛ mara la u y'a yira sa ko ka bɔ Jokeli k'i kunda min ye Bakorofata kan ko o sira in kɔni a tiɲɛnen don sira in tiɲɛni tɛ dɔwɛrɛ ye sabula ji ale ye tiɲɛni kɛ u kɔni ye u bolomanabɔ tile 2 in na komi ji nɔgɔyara dɔɔni Jokeli ale ni Bakorofata ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka dingɛ ninnu datugu ni bɔgɔ ye dugudenw n'o ye denmisɛnnin jɛkulu ye olu kɔni ye goudron fan minnu bɛ yen sa n'olu ka ɲi ani fan minnu man ɲi olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ don o don sa olu kɔni bɛ wuli de sa ka o dingɛ ninnu bɛɛ lajɛlen datugu n'u seko n'u damayira ye n'u ye gabakuru cɛ ka k'a kɔnɔ tuma min u taa bɔgɔ ɲini bɔgɔmugu ɲini u ka fanfɛlaw la ka na olu k'a kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman bɛ olu tɛmɛtɔ kɔni bɛ k'u lajɛ nka denmisɛn ninnu fana y'a yira k'a fɔ sa k'u bɛna kibaruya jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen fana bɛ se k'i sen don baara in na cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye babolo dɔ kɔni bɛ yen o kɛlen don k'u sɛgɛn baara in na kosɛbɛ nka na Ala sɔnna ma u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa ka bɛɛ lajɛlen sen don a la ji kunbɛli n'o ye baji ale ni sanji o kunbɛli ye Moti kunnafonidilaw n'o ye radio sow ye olu farala ɲɔgɔn kan sa ka kibaruyaw dicogo k'olu labɛn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se cogo min na ka maaw kunnafoni yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na ji ale kasara ma lajɛ in sa ale kɔni bɛ senna jɛkulu min baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o sigilen don bɛn ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na n'o bɛ Mopti yɛrɛ dugu kɔnɔna na ale ni UNICEF olu kɔni kɛlen don ka baara in sigi sen kan dɔgɔkun kelen baara don a bɛ kuncɛ sini na Ala sɔnna ma juma bingali 2 olu kɔni taara ka ɲɛsin maaw ma sa maa minnu kun bɔtɔ don sugu la Burem ani Tɔnbɔkutu ale ni Gawo mara la min ye Gawo ale ni Burem ye o ni ɲɔgɔn cɛ bingali ninnu kɛra ye a 2 bɛɛ lajɛlen kɛra kalo tile 10 ani kelen ani kalo tile 12 u y'a yira sa k'a fɔ duguden ninnu kɔni ko u gosira nin senfɛ gosiri o ma gwa u la sabula min ye Mali wolomasiri tabaw ye n'o ye Zetia Askia ye ale sera k'u magɛn joona Burem k'o fan bɛɛ lajɛlen munumunu maa minnu bɛ yen sa ka se ka olu dɔw olu lakana jiri 300 o de bɛna turu Segukaw fɛ yen min ye yirituruba min bɛ senna jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ
seukaw olu ta kurumo karli baara kɛ nin kalo in tile 13 fanzanakaw olu ka mara kɔnɔna na no o ye pelengana fana fanfɛla ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ta ko 30nan ye k'a fɔra ko bɛɛ ka yiri turu ka dugukolow kɔlɔsi yaasa u bɛ kisi cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ma yiri 350 min ye zira ye o bɛ a la ka taa se nɛrɛ ma si ninnu bɛɛ lajɛlen ni gomi olu bɛna taa turu Segu a taa fara tomin sun kan ko yaasa hectare 5 o kan u bɛna o baaraw kɛ baara in kɔni ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo Segu kɔnɔna na sa o ye zofɔrɛ maaw ye olu fana y'a yira sa ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu kɛlɛli fana baara don a kɔni ɲininen don dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ k'i jija ka yiri turu nin waati na ka tila ka i mago to a la Kulukorokaw fɛ yen olu ka conseil régional n'o ye Kulukoro conseil régional ye sefa wari $260 ko ale o de do baaraw la Kulukoro ale kɔnɔna na san 2023 kunnafoni dira u ka jɛrɛ senfɛ jɛrɛ mina sa u nana commencer baara kɛ dugudenw ye musaka ni sɔrɔ minnu kɛra Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na sɛbɛn in u y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni wari dɔgɔyara kosɛbɛ ko sabula san 2022 kun ye sefa wari $840 o de do minɛnw na Amara an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka don conseil des ministres ale kɔnɔna na Conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye lajɛ ɲɛmaaya o tun bɛ maa min bolo o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goyita sɛbɛn minnu tun bɛ yen n'u tun kan ka baara kɛ n'olu ye olu y'olu sɛbɛnw kɔni bɛnkan sɔrɔla olu la min ye ministres ye baara min kɛ ani baara min bolo dalen don u bolo u y'olu fana bɛɛ lajɛlen dantigɛ Conseil des ministres ale kɛnɛ kan sa ministre min bɛ yen ni ale bɛ sariya ko kunna ale y'a yira k'a fɔ sa ko magistraw olu ka sɛbɛn min bɛ yen n'o o bɛ magistraya yɛrɛ kɛcogo ni a baara kɛcogo kan n'o o ye statut magistrat ye ko min kun sigira sen kan san 2002 san n'o ye 2002 ye ko kɔni o kɔrɔla bi kɔrɔlen o tɛ dɔwɛrɛ sabula diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmaw kɛra Mali fana donna jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu minnu n'olu taabolo n'olu ka magistraw minɛcogo fana bɛ yen an yɛrɛ fana kan k'an ta falen yaasa cogoya min na degun minnu b'a la ni majɛ minnu b'an ta la a bɛ se ka falen cogo min ye sɛbɛn min ye n'a labɛnna Mamudu Kasoge fɛ sa ko a kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn kɔrɔ in degun ni majɛ minnu bɛ o la olu bɛ se ka yɛlɛma ni nun donni ye a la o ye k'a yira sa k'a fɔ ko magistraw yɛrɛ ka don ba la ka kɛ n'u ka jɔyɔrɔ ye magistraw fana a ka jateminɛ n'i b'a fɛ ka magistrat concours kɛ licence ni master ni doctorat n'o bɛ maa minnu bolo olu fana sen ka se ka don a la magistraw fana ko ka se k'a lajɛ sa u ka kimɛli an'u ka kow kɛcogo an'u nɔrɔbilali ko k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cogoya suguya kura minnu na ko ka olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko magistraw bɔl'u nɔ na an'u k'u bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ani k'u ka baara daminɛ n'a kuncɛ yɔrɔ k'o jateminɛ ko ka o fana sɛbɛnw fana kurakuraya tuguni yɛlɛmali ale bɛna tali kɛ min fana na o ye magistrat minnu bɛ yen bi ni olu ye juge de siège ye olu ka ko a bɛ dɔ tali bɛ kɛ o fana na u y'a yira fana k'a fɔ ko fɛɛrɛ kura mun tigɛra sa o bɛna n'a to magistraw olu yɛrɛ u na se ka ni minnu welela ka taa faso ka jɔyɔrɔw la olu ka sarako ko ka olu lajɛ magistraw fana ko k'a lajɛ koyi ka dugutigiw ta ɲɔgɔn na ainsi ni makɔrɔ ko k'o di magistraw ma yaasa u ka se ka dɔn k'a fɔ ko nin ye jamana magistraw ye wa maa o maa fana ni e fana ye baara wɛrɛ sɔrɔ ka taa o baara la n'o ni magistrat tɛ ɲɔgɔn sira la kelen kɔni bɛ o bɛ bi i b'o to yen pewu ka fana se di magistraw ma ɲangini minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma ka ɲɛsin conseil ma u ka se ka weleli kɛ ye ani ministre min fana bɛ o fana sen ka don o la wa ko fana ni maa ɲangina u ka nin ko ninnu senfɛ jama ka labɔ a kalama bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ɲangini ninnu kɛra cogo min na ka kibaruyaw di conseil supérieur de la magistrature ko ale fana kan ka bali fɛn dɔw la ni o ye ɲanginiw ye a ka da ale kelen ma ko o ka lajɛ ka falen don o fana ko la magistraw fana min ye u ka kibaruyaw ye a fɛn o fɛn bɛ ta sa ka jama k'o labɔ a kalama min ye magistraya yɛrɛ baara kɛcogo ye a jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo maa minnu bɛ yen n'olu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o olu ye baara ɲuman kɛ ɲinɛ kana kɛ olu fana ko magistraw ka ko la ministre Kasoge ale taara ni nin ye ko ka nin yɛlɛma ninnu kɛ nka ale ta in kɔni nin taara par ordonnance nin sɛbɛn in
ni CNT mɔgɔw nana a bɛ d'olu fana ma u k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sariya ye ka sigi jamana ale kɔnɔna na. Ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna aw terikɛ n'o ye Sanu ye ale a tɔgɔ de ko Sanu wa ou bien Sanu de Sanu Mugu wa aw de terikɛ don dɛ aw de ko k'aw terikɛ don ne t'a dɔn aw ye nin teriya in sɔrɔ cogo o cogo. Sanu ne ye Aluseni Sanu ye an b'a fɔ Katika don ale taara ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ dunko juguya yuruguyurugu marifa jugu ale ni bamanca wale kɛbaw olu kɔni na an ka jamanaw kɔnɔ jamana minnu bɛ UEMOA kɔnɔ a ko ko n'i ye sɛbɛn in ta k'a lajɛ sa olu ye kimɛli min kɛ UEMOA kɔnɔna na ani ka kɛ n'anw ka sariya sun ye sa ko falen kɔni kan ka don baara la u y'a yira k'u ye kimɛli minnu kɛ k'a daminɛ san 2017 ka na se san 2022 ma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o bɛ sigilen don dunko juguya ni yuruguyurugu ni karabu ka taa fara maramafɛn cɛjugu tali kan ka se bamanca wale kɛli kɛ UEMOA kɔnɔna na ko o ɲanginiw talen don cogo min k'u y'a ye k'a fɔ ko majɛ caman bɛ a la. kuma tɛ nin waati laban in na gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye bamanci wale kɛbaw ye u ka musakaw bɛ don an ka sɔrɔw la cogo min na k'o kan ka lajɛ yaasa majɛ minnu bɛ yen olu ka se ka tile. Minisiri y'a yira k'a fɔ ko olu ye falenba minnu kɛ o falenbaw bɛ tali kɛ mun na sa o kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma dɔ bɛna kɛ yɛlɛma minnu bɛna kɛ sabu wari minnu bɛ na nin cogoya ninnu na min ye ŋanamuŋanamumaw ye olu ka wari doncogo an ka jamana musakaw kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka lajɛ filɛlan na bamanci wale ni juguya wale kɛbaw maa minnu n'olu ka surun olu ka musakaw tali fana ko k'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ u y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye UEMOA yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka lakurakurayali hukumu kɔnɔna na sa fɛɛrɛ ni dabali min bɛ tigɛ yaasa nin waleya cɛjugu ninnu bɛ se ka kɔn cogo min ka kɛ ni nafolobaw yɛlɛmali ye n'u yuruguyuruguli ye bamanci wale kɛbaw fɛ ko k'olu bɛɛ lajɛlen falen an fanfɛ jamanaw olu kɔnɔna na ale ni UEMOA. Minisiri min bɛ ni ale bɛ soko dukow kunna ani jamanadenw ka ko kunna n'o ye jama ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a ye sariyakisɛ ta sariyakisɛ min n'o bɛna n'a yamaruya k'a yira k'a fɔ ko baara minnu bɛ ka kɛ bi n'o o ye panneau solaire ninnu sigili ye ɲɛnɛkɔrɔkaw fɛ yen ni o sigira sen kan ale fana juru min kan ka don a la n'a bɛ f'o ma ko raccordement k'a sama ka bɔ Sanankɔrɔba n'o o ye kavia 225 ye 33 kan ka bɔ Sanankɔrɔbakaw fɛ yen ka na se fo kilomɛtiri 10 la ko o baaraw olu minnu bɛna kɛ sa sira ka sira min n'o ye route nationale ye ka bɔ Sanankɔrɔba kilomɛtiri 20 ka bɔ Sanankɔrɔba kɔnɔna na ka ti ale marabolo kɔnɔna na k'o ye faso ka baara ye o hukumu kɔnɔna na sa sɛbɛn taara ko olu yamaruya k'a yira k'a fɔ ko faso ka baara don min ye safokaw fana fɛ ye baara min bɛ sen n'a ye fana ka kɛ ni megawati 100 sigili ye safokaw fɛ yen Kulukoro marabolo la ko baara minnu fana ye faso ka baara ye n'o ye panneau solaire sigilen safokaw fɛ yen k'a bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na a n'a baara minnu bɛ yen ni a juru kan ka sama ka taa don fo courant poteau ni courantw na ka se énergie ka yɔrɔw ma k'o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔna na ko maa dɔw bɛ yen k'a bɛ ka kɛ olu ka dugukolo kan jamana ko a kan ka o lajɛ ka sariya min bɛ sigi sen kan sa k'olu bila u ka hakɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na conseil des ministres ale ye nin fɔ kunun baaraw kɛli hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ sa ko ɲinan san n'o o ye ji kan bateau ye an ka bateau minnu kan ka wuli san 2024 san 2025 n'o o ye ka bateau k'olu wuli Kulukoro ale ni Motikaw fɛ yen ko bateau baara k'o bɛ daminɛ bi n'Ala sɔnna a ma bi bateau fɔlɔ yɛrɛ bateau min tɔgɔ dalen don Moribo Keyita la ale bɛ bɔ Motikaw fɛ yen k'i kunda Tɔnbɔkutukaw fɛ yen Kabara kan ko ɲinan kɔni ko bateau bɛna na taa ni ka segin min kɛ k'a bɛ bɛn 66 de ma ka bɔ Mopti ka taa Kabara ka tila ka segin ka na Mopti tuguni baara in k'a bɛ kɛ san o san nka zena ɲinan ta in ko u kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa lakanaba o bɛ se ka kɛ a la cogo min na minisiri min bɛ baara ko faso ka baarakɛdaw kunna bɛn ni kelenya sinsinni na sa baarakɛlaw ni baarakɛyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Fasun Kulubali ye san 2 kɔnkuru kelen ko kɔnkuru jaabi bɔ juma don san 2 kɔnkuru kelen
wa ko ali nin fana na ko fraude kɛra ku yo mɔgɔw la tɛmɛ tribunal ka bolo kan ma ba kelen ni kɔ jɔyɔrɔ kun kan ka di olu de ma concours la ko 72 bɛ yen olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ yan yɔrɔ in na an yɛrɛ bɛ gouvernement fo ka da mun kan anw de y'a fɔ yan n ko concours jaabi ma bɔ u y'an jaabi o ye fɔlɔ ye an ko ma ni conseil des ministres kɛra u ka ɲɛfɔli kɛ kunu ye fasun bila ka taa télé la a ka taa ɲɛfɔli kɛ ne ko n ko ORTM na n ko a fɔra ko ka conseil des ministres contrandi kɛ an ka kanw na ORTM télé directeur wa n t'a dɔn rédacteur en chef do Ibrahima Traoré u b'a fɔ ma ko ITRA a ye n wele k'olu b'o la ko nin y'o kalo 3 ye ko nka ko bamanankan don k'a bɛ kɛ 18 heures président ko kanw de ni ma fili ko n'olu kalo 3 ye k'olu bɛ 18 heures ta la nka an ɲɔni ye min dɔn an ka kuma minnu bɛ ka fɔ u bɛ ka s'u seyɔrɔ la fɛn wɛrɛw bɛ yen an y'olu fana jateminɛ olu fana bɛ ka tile a kɔni ka ɲi cogo min an b'an fɛla de fɔ pour que k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw fana mago bɛ nin na minisiri yɛrɛ taar'i sigi kunu a yɛrɛ ko ten o ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye k'i da don ko in na ko kabini a kɛra yuruguyurugu min kɛra n'o u ye février u ye o annulé avril concours fana k'o mɛnna ko tiɲɛ k'a mɛnna ko nka ko degun kun b'u kan a ye degun ɲɛfɔ ka tila k'a fɔ tuguni kɛba kana yɛlɛ cɛ la sa a ma se k'a organiser do san 2 tɛ yan budget 2023 de do o kɔrɔ ko ni recrutement kun kan ka kɛ ɲinan an tɛ nin ye 8e mois la recrutement jumɛn bɛ kɛ tuguni salon ne ɲinan ta bɛɛ ma kɛ c'est 2 ans nana bɛ ka baga ma kɛba ale de tun ye directeur de la fonction publique ye concours fɛn foyi tɛ organiser a kɔ bɛ kɛ ministre cogo di concours bɛ dɛsɛ ka organiser yurugurugu bɛ y'o la cogo di o ka cabinet mɔgɔ de ka taa minɛ fana k'olu de fana yurugurugu kɛ o de ye ko in problème ma yɔrɔ ye kɛba bɛ ka ani min ni fɛn n'a ka mɔgɔ n'a c'est 11 vous la an bɛ fɛ a ka fale de koyi n'a y'a kɛ ka ɲɛ an yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun an bɛ ka min jɔrɔ min na sisan jaabi kana bɔ mɔgɔ dɔ kana taa fɛn dɔ fɔ parce que a mɛnna ni fɛn mɛnna dɔrɔn a kuma de bɛ caya ɔnzɔn kɔma muso a nana yan bɛɛ ɲɛna Awa Paul concours organisé koko feerelaw nana k'olu tun bɛ ka concours ɲini k'olu tun ma passé masɔnkɔrɔ baarakɛlaw nana k'u passera ouvrier minnu bɛ yen n'u bɛ tiga feere kɛ an yɛrɛ kun bolo k'an ka tiga feere muso in yɛrɛ n k'a ti kalan kɛ jaa ale yɛrɛ a bɛ se ka anw bɛɛ kalan an yɛrɛ olu misaliw ye yan o ye muso o y'o kɛ ka ɲɛ kun bɛ baara kɛ o bolo nana bila ministère la o nana ma se ka concours organiser kɛba bɛ fɛ cogo di ko an ka mun de fɔ n'a ka mɔgɔ don b'a fɔ a ka baara kɛ parce que n'o de fɔ a ɲɛna n'i bɛ baara kɛ Sadio bɛ baara la o i y'a tɔgɔ jugumanw da Sanu a n'a ka tɛgɛmagɛlɛya bɛɛ a bɛ dɔ la o Ikasa a kɛlen tɛ ka duloki don a kana réforme ko la wa a kɛlen tɛ ka mɔgɔ minnu bɛ baara la an n'olu tɛ o n'i filila fana n'olu fana filila an b'a fɔ ɲɛna ko nin ma ɲɛ o hali ne yɛrɛ terikɛ bɛ baara la o mais a ka baara ninnu de tɛ ka taa ne yɛrɛ de jimi sira fɛ sinon mon homonyme la a fana bɛ baara la au moins ale bɛ duloki ɲigin o ale ma fisa ni terimuso ye min bɛ taa conseil des ministres la don o don conseil des ministres an t'a ye so hali min bilara funɛ nɔ na Mayiga in Mariam a bɛ ka dɔ kɛ dɔw de bɛ yen ni conseil des ministres la an t'u ye an yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min na gouvernement na ye walayi komi aw ka jamana in tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn i ye tɔgɔ fɔ sisan u bɛ na t'i wele a bila cɛ ye tɔgɔ ye di Kulubali fɛ yen n ko de ye ko in gɛlɛya yɔrɔ ye donc n'a ka cɛ a y'a fɔ a ye fonction publique concours a ka jugu hali baki n'i t'a kalama n bɛna i bila ka taga vendredi sini sɔgɔma n b'i bila ka taa concours bɔra i bɛna ye a ka jugu hali baki dɔw ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de filɛ nin ye baki bɛ se ka segin o kan ni nin banna san peut-être que e t'a sɔrɔ tuguni fo ka t'i sa parce que siko b'a la imagine mɔgɔ minnu filɛ u bolo nin a dɔw sigilen don ka nin jaabi kɔnɔ u tɛ ka se ka baara wɛrɛ kɛ
ni fɛn dɔ bɛ sa k'i kan ka taa la e bɛ nin na bon a ka kɛ sa anw ko k'an bɛ mɔgɔ ta jani na e ko non ko e bɛ fonction publique o la i ma passe la i ma jani sɔrɔ on ont perdu qui a perdu e tɛ n ko gouvernement bɛ baara kɛ ni o fɛɛrɛw de ye c'est à dire dɔw bɛ dɔ i b'a sɔrɔ dɔ fana bɛ yen o b'a fɔ ale passera o ale ma passe o projet dɔ ye concours dɔ kɛ ale taara ale y'o sɔrɔ ale bɛ t'o la o mɔgɔw fana bɛ yen mais i bɛ mɔgɔ caman de mago sa minnu sigilen don imagine san 2 février 2023 bi an bɛ août de la san ma ban siman ɲɛna san ma ban ka ban a ka falen dɛ a y'a fɔ a ka baarakɛ bolo falen maa si tɛ fonction publique in dɔn ka tɛmɛ a kan a kalannen don n'an bɛɛ y'a ala ye a ka CV nana don min na aw yɛrɛ bɛɛ kulela page 25 an ma se k'a dɔw kalan yɛrɛ o bɛ se ka kɛ fu ye ten k'e tɛ se ka concours organiser peut-être ninnu bɛɛ bɛ ka na fɛn mun kɛ ka tɛmɛ n'u sen 2 ye ka so k'e ma concours organiser ka magistrat recruter a concours ye min ye keba i bɛ ɲinɛ i yɛrɛ de kɔ fɔlɔ e min b'a organiser mɔgɔ mɔgɔ bɛ na nin fɛ a fɔ ko i tɛ hali ni président ye liste d'a fɔ k'i tɛ n'a ma sɔn i bɛ bɔ i b'a fɔ kɛrɛfɛmɔgɔ fɛn bɛ na ni liste ni fɛn parler a fɔ ko n tɛ police directeur bɔra sa ka concours kɛ o e bɔra o kalama somɔgɔw ma na parents ma na mɔgɔ si ma na u y'a kɛ gogoro ye mɔgɔw bɛ baara la koyi n ka cɛ un ministre n'est pas n'importe qui hein ministre ye baara i kan surtout baara ministre plan de carrière bɛ fɛn min na minnu filɛ nin ye tan sisan nin n'i m'a sɔrɔ mais c'est fini pour toi c'est comme n'i den bɛ école la n'a bɛ redoubler tuma bɛɛ i tɛ nisɔndiya o e bɛ fɛ a ka passer parce que a si bɛ taa se yɔrɔ la fana n'a ma farati u b'a fɔ ko bon i kɛra CL ye CL n ko ye doni de ye kunna donc a k'a hakili to o yɔrɔ la conseil de ministre la hali bi ministre min bɛ baara dege kunna a y'a fɔ conseil de ministre maaw ye k'u bɛna na denmisɛnninw ta ko k'u kalan panneau sigili panneau labɛnni ani panneau yɛrɛ bɛ se cogo min na ka sigi yɔrɔw la maaw bɛ se k'u mago ɲɛ n'a ye cogo min k'u bɛna na baara in daminɛ nin kalo in tile 16 n'o o ye sibiri nata ye k'o ye a ɲɛbila baaraw ye baara in kɔni kɛ kun ye sa ka denmisɛnninw k'olu dege panneau ko la ani panneau sigicogo ni panneau baaraw bɛɛ lajɛlen panneau yɛrɛ dɔrɔn ka bɔ a la waati yɛlɛma kuranw bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn fɛ sa k'u bɛna n'o kalan kɛ o kunna a kɛ kun ye ka se ka baarakɛbaliya ka o ban pewu npogotigiw bɛ a la cogo min na cɛmanninw fana bɛ a la ten baara ni baara dege hukumu kɔnɔna don yaasa bɛɛ bɛ se ka baara keba o fana kana taa nin k'u ka sokɔnɔmaw ye dɔrɔn o de don dɛ parti lisi dɛ an ka dugu lisi busɛn lisi olu n'a ɲɔgɔnnaw n'olu t'a la ni maaw yɛrɛ taara u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ o bon i b'a la bolola baara in man di jeune caman ye dɛ tewulilani ninnu non olu tɛ mɔgɔ bɛ wɔsi fɛn fɛn la olu t'o la olu ko de ko bureau bɛ ban k'u sigilen to ka cɛdaga ninnu da la ye ministre min bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko musow tɔgɔla don n'o tɛmɛna juillet kalo tile 31 k'a kɛra ɲɛnajɛ ye ɲɛnajɛ min ni jamana wɛrɛ maaw nana fara anw yɛrɛ kan yan Mali la yan n'o ye AES jamanaw ye k'u ye bɛnkan dɔ sɔrɔ Burkina Mali ale ni Niger u taara jamanakuntigi yɛrɛ fɛ yen o fana y'u bisimila premier ministre k'ale tun bɛ ko in yɛlɛma ale tun b'a ɲɛnɛmayali kɛnɛ kan ministre ko ɲɛnɛmayali in ko a ma dan Bamako dɔrɔn ma ko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Kulukoro Kayi Sikaso ani San ko olu y'a ɲɛnɛmayali kɛ ministre min bɛ jagokow kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni Mali donni ye AES kɔnɔna na ale ni confédération AES sigili min kɛra ko o y'a to sa ale kɔni y'a ka taama bere ta min ye juraw ye magobatigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani kɛnyɛrɛye tigiw k'olu la kumaɲɔgɔnya k'u ka kumaɲɔgɔnyaw senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye bolodon ɲɔgɔnya min kɛlen filɛ nin ye k'a ka kɛ sababu ɲuman ye sababu min b'a to olu yɛrɛ fana juraw u b'u ta sɔrɔ nin ko in na cogo min ko n'o y'a sɔrɔ u jamana saba dama don fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra an ka jago magobatigiw fɛ an ka jagokɛlaw fɛ ani kɛnyɛrɛye tigilamaw u ko k'a fɔlɔ ye min ye jamana saba in bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛnw sigi sen kan fɛn minnu n'o b'a to u b'u bɛɛ lajɛlen nafa ɲɔgɔn fɛ
k'u jija fana banki n'o ye ISC banki ye k'u ka o sigi banki min bɛ sigi sa investissement ale kama u y'a yira fana ko ka se ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ dɔ sigi sen kan sɔrɔ min bɛna to ni basigi bɛ kɛ jamana ninnu kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw olu lakanali jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na ani fana ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to bi an ka jamanakuntigi ale yɛrɛ bɛ taaboloba min bɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ k'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ o kɔnɔna na k'o fɔ jamana saba in bɛɛ lajɛlen ye ko n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen u ka barow ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ sa min ye nin lasigi in yɛrɛ ye a ko kana fama koyi ISC jamanaw yɛrɛ fana ka to ka wele u ka na u n'an ka jagokɛlaw ka dorogo ɲɔgɔn na k'u hakilinaw falen ɲɔgɔn fɛ ko kuma tɛ nin waati in na a ko ɲɛmaya b'an ka jamanakuntigi bolo ko n'o kɛra ko lala ko fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ sɔrɔ jamana ninnu fana jagokɛlabaw bolo ani ne a jagokɛla misɛnw ka taa fara sɔrɔ yakubabaw n'a kɛnyɛrɛye tigilamaw kan fɛn bɛ minnu kun n'olu bɛ baara kɛ n'a ye u yɛrɛ tɔgɔ la kiba ɲɛ b'a la dɛ ko in problème ma yɔrɔ ye yan de ye a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko gouvernement de bɛ baara di secteur privé de bɛ baara di kɛnyɛrɛye o de bɛ baara créer san kɔnɔ olu bɛ min créer wa ni ma olu basigi k'olu lafiya u ka se k'u ka baaraw kɛ i ye fɛn o fɛn kɛ i y'a jɛ ko in problème ye yan de privé de kan ka développer ka se ka olu bila u ka se ka baara créer ka di mɔgɔw ma bon jamana minnu na ni démocratie ko kuma tɛ yen a bɛ se ka ɲɛsin faso ma fɛn bɛɛ ye jamana bɛɛ den bɛɛ ta ye o bɛ se ka kɛ nka nin waati ninnu na pour que a ka se ka ɲɛ kɔni o ye ninnu ye nin waati in na walima an b'a fɔ ko maa si tɛ jago kɛ maa si tɛ kɛnyɛrɛye kɛ an bɛɛ b'an ɲɛsin fanga ma n'an bɔra yen minisiri min bɛ n'o bɛ kɛnɛya ko kunna an yɛrɛ terimuso colonel Asaba Jalo a ko conseil des ministres la ko bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko nin waati in na min ye coronavirus ye ko ale kɔni ko ale jɔlen tɛ wa sabula maa ma bana nin dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔna na ko wa ko min ye dengue ye k'o fana jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan président n'o ye Asimi ye o ko ale bɛ bɛɛ lajɛlen hakili lajigi maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga ni fɛn o fɛn ye u k'o tangalanw ta yaasa ka se ka bana ninnu kunbɛn ko sabula ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako utukalo tile 14 san 2024 gouvernement secrétaire général Brahma Kulubali ale y'a fasiri Amara an bɛ na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Keba aw taatɔ an ye drapeau d'aw ma an y'aw bisimila ne ko minnu taara Jeux olympiques la Mali tɔgɔ la u segira ka na de wa u ma segi ka na de wa ou bien a dɔw tora tunga la de parce que depuis Ala ka Jeux da an ma deli ka médaille sɔrɔ a la an y'o fɔ yan ka dɛsɛ nka an tɛ foyi sɔrɔ mɔgɔw ɲɛna ko an bɛ ka non fɛn min bɛ mɔgɔ min bɛ se ka fɛn min sɔrɔ ani minnu yɛrɛ ye médaille 2 sɔrɔ olu ka jamana kɔnɔ olu bɛ k'u ka mɔgɔw wele k'u ɲininka anw minnu ma foyi sɔrɔ ninnu tɛ wele ka ɲininka mun na u kana kɔma segin k'an ye a taara baara la jamana tɔgɔ la yanni a ka girin nin match min na nin an fɛ nin bɛna kɛ tan nin min bilara aw taara min na fɔlɔ o kɛra cogo di fɔlɔ parce que ne b'a dɔn dɔw tora yen u y'u profiter gouvernement ka billet fɛ ka to yen u tɛ segin sisan gouvernement dun kan ka délégation ɲɛmɔgɔ ninnu de wele u kana compte rendu kɛ walayi u ka ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ falen u ka san 24 fɛn kelen an tɛ ka foyi sɔrɔ a la o ɲɛmɔgɔ bɛ san 24 cɛ o fana o ye Paul Biya dɔgɔnin ye sa dɛ o tɛ falen o tɛ bɔ yen foyi tɛ foyi ye a bɛ mais jamana wari de bɛ d'u ma Amara Mali wari de bɛ d'u ma u ka taa fu tɛ o n'u taara n'a ma ɲɛ u bɛ na u bɛ ɲininka de mun de kɛra mun de b'aw mun n'aw tɛ se ka gagner a taara fɔlɔ aw ko k'an k'an jigi kɛ bɔlɔntanaw ye k'a kɛra cogo cogo an k'aw ma n k'aw tɛ se o y'o filɛ ko bɛna sɔrɔ ko wɛrɛ mais
entraîneur yɛrɛ ma tila ka jo da anw ma k'ale taara ni équipe min k'o tɛ se ka gagner nk'ale yɛrɛ ko ten a nalen a yɛrɛ m'o fɔ a an ka ballontan to yen boli ninnu kɔni namara t'o kɔni na dɛ i ɲɛ ŋɛ tɛrɛ ye baarita bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la n'o de fɔ Amara komi an tɛ se ka gagner an taara ni fɛn minnu ye la tubabu ninnu y'a Faransi y'a kɛ cogo min an fana ka fɛn ninnu lajɛ nɔni jira nɔni ni ninnu dɔw bɛ yen o hali baarita liti traditionnel an bɛ dɛsɛ ka bɔbɔ kɔgɔlen ninnu fɛnw sɔrɔ ka taa n'u bɛ bamananden kwalenba ninnu n'an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ boli la parce que boli kɛlen don ko wɛrɛ an ka mɔgɔw bolo san o san minnu fana bɛ taa o la olu de fana de taara koyi mɔgɔ kuraw ma taa o sinon murula sɔgɔli sisi bɔbaga caman b'anw fɛ olu bɛ dɛsɛ ka t'o la ne yɛrɛ ye fɛn dɔw ye joué la an kan ka olu de kɛ o parce que n'i tɛ ɲɛ sɔrɔ dɔ la dɛ i bɛ dɔ wɛrɛ de lajɛ anw tɛ ka ɲɛ sɔrɔ minnu na an tɛ ka se ka fɛn ɲɛ minnu na an k'olu nɛmɛ an k'an bolo falen an ka fɛn wɛrɛw jateminɛ joué de don an dafɛ jamana bɛɛ bɛ ka médaille sɔrɔ a la fɛn min na kelen kelen est-ce que n'anw yɛrɛ AES jamanaw tɛ bɛɛ ma médaille sɔrɔ Niger ka cɛ dɔ fana bɛ yen o fana bɔgɔ ma nɔgɔya dɛ o taara éliminé fo 3e tour de la anw dun ka cɛ binna depuis a daminɛ a kun ko k'an k'an jigi kɛ Kulubalikɛ min o binna depuis a daminɛ u k'a lajɛ quoi ko coupe UEFA o labɛnni hukumu kɔnɔna na Mali denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kan ka o ballontan kɛ sa ko olu kɔni olu ye FC Milo ka bɔ Guinée-kaw fɛ u y'olu bugɔ ballontan badenya ballontan na n'Ala sɔnna ma ndolanci in kan ka taa kɛ Libérakaw fɛ k'a daminɛ septembre kalo o tile 15 ka taa bila tile 30 la Mali ale kan ka taa Libéria n'o ye an ka U20 ye min ye an ka ndolancila Jigi Jara ale ka tɔn ko olu kɔni ye u ka coupe dɔ ta n'o ye super coupe ye ale ni Young Africa ma olu y'o ta Jigi ko nin ye a ka trophée segina ye sa kɛ sabula ale yɛrɛ t'ale yɔrɔ in na k'u bɛ ka coupe caman ta o fana kɛrɛfɛ fana min ye double ni ye fɛn ye u y'olu bɛɛ lajɛlen ta coupe min bɛ yen n'o ye super coupe ye u y'o ta an ka Aigle ka gardien de bi kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la nin y'a ka jɔnjɔn segina de ye kabini a taara Young Africa ma olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ an b'a fɔ n'o ye Jigi Jara ye sɔgɔma in na ta an b'o bila yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni ce sabula aw bɛ k'an dɛmɛ pour que an ka se k'an ka panneau sigi sen kan aw ni ce aw ka dɛmɛ suguya bɛɛ lajɛlen na maa maa bɛ ka an dɛmɛ ka fɛn bila ka na n'Ala sɔnna ma an ye min fɔ a ko kɔni tɛna na fɔ aw kɔ a mana don wo fɛ an n'a ɲɛfɔ aw ɲɛna n'Ala sɔnna ma bi su in na Adama Jabate n'o ye risikɛ ye ale b'an bolo yan su in na débat politique kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 21 nka yan'o cɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 an bɛna kibaruyaw k'olu di aw ma Keba Jalo tun bɛ yan Amara Nun Keyita k'aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18